ka kunnafoni di baaraw ɲɛnabɔ ale ni ka kunnafoni di la lankolon kɛlɛ fɔɔ ka taa se bɔlɔlɔ la baaralaw olu ka hakɛw lafasali ma APDP ani maison de la presse olu wulen bɛ k'o jɔ yaasa ka se ka sariyaw olu labato Mali kɔnɔ. Bogotigininw ka ɲɔgɔn dan bololandolan kan n'o ye Idizu Tugumanisi ye Mali bogotigiw olu labɛn bɛɛ ka taa jɔnjɔn ta Kajatu Bagayogo ale nana o ɲɔgɔn dan ye o walawala ɲɛ bi. Ni ne ye bi juma ale don kunnafoni bakurubaw ye aw ka jabaraniso mani sanfɛ n'o ye Advance TV ye aw ni ce anw sugandili la ka aw kunnafoniya ay aw bisimila bi don kunnafoniyaw kɛnɛ kan. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na kunnafoni daminɛ la APDP n'o ye autorité de protection des données à caractère personnel ye ale ye laseli dɔ kɛ min bɛ taa bɔlɔlɔ la baaralaw olu ka hakɛ lafasali kama ale ni journalisiya baara o hakɛw o fana lafasali fo ka taa se baaraw yɛrɛ o kɛcogo ɲuman kama cogoya min na Mali kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni APDP ka ni hakilina in ye kunungo fɛn min ye kunnafonidilaw tɔgɔla soba ye ale fana ye lajɛrɛ dɔ kɛ ni ka bonyamasegin kɛ APDP ye ale ni ka ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ fo ka kunnafonidi sariyaw o bonya Mali kɔnɔna la kunnafonidilaw ka ɲɛma n'o ye Banjugu Dante ye ale bɛ caman ɲɛfɔ an ye an ka kunnafoni ɲinilaw ka kuma bara la. O tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ bonyamasegin nafolo min bɛ ta ka di minisiri kɔrɔw ale ni faama kɔrɔw ma Mali kɔnɔna la o kun kan ko kunnafoniyaw o kan bɛɛ ka dugu minɛ ni waati laban in kɔnɔna la Bamakɔ o de kama maa dɔw ko fɛn min kɔni ye ni faama kɔrɔ ninnu ye k'olu ni bonyamasegin ko ka kan dɔw fana ko k'a sera sa o waleya in ko ka dan sira la Fuseni Sisoko ale ye kuma bara di fasoden dɔw ma an ka olu hakilinaw lamɛn. O ni wari ka kan baro ye baara kɛ faso ye fɛn ka di bɛɛ ye koyi maa Ala tɛ bɛɛ kɛ maaba ye ni Ala ye maa kɛ maaba ye kan k'a bonya Ala yɛrɛ b'i fana bonya o de défaut bɛ jamana in kɔnɔ bi jamana in f'u ka mɔgɔw b'aw bonya Ala tɛ bɛɛ kɛ maaba ye ni Ala y'i kɛ maaba ye f'i fana ka maa bonya ma i fana bɛ kɛ maaba ye. Ne kan ka kɛ ko bɛɛ lajɛlen na parce que n'i ye jamana dɛmɛ wagati dɔ bɛ k'a la n'i ye baara bila a man ka mɔgɔ si k'a fɔ ko nin ye faama kɔrɔ ye ko bi ka gɛlɛn a ma donc dɛmɛ min bɛ k'i normal n'o ye baara la u kan ka to de i ka bɔli labɛn parce que i tɛ mɔgɔ ye Mali la yan k'a fɔ ko ministre kɔrɔ don ka mɔgɔ ye Mali la ko a jamana jɔyɔrɔbaw ta k'a bɛ luwanse la ou bien mobili t'a bolo i t'o ye Mali la abada bɛɛ kan ka k'u ye sani waati dɔ cɛ ne bolo jamana kɛnɛ kama kan ka se ka ban jamana man kan ka se mɔgɔ si ta kudayi k'a tɛ ban quoi. Sisan kɔni an kɔni ka hakilila kɔni ye mun ye ne yɛrɛ kɔni ka hakilila ye mun ye n'a kɔni ye baara kɛ n'a sera ka retraite ma ni retraite bɛ se ka sara a ye o kɔni o ka ɲi a bɛ se ka taa ka retraite pension ninnu ta mais ka wari d'a ma ko fo a ka saya o fana ma ɲi malidenw ma dɛ. Ne bolo président de l'Assemblée ale ni mun ye premier ministre ye ka nafolo kasabi dɔ ta ka d'u ma ou bien k'u ka entretien kɛ fo ka se u ka saya ma ne bolo nafaba tɛ a la. Premier ministre ye poste dɔ ye mɔgɔ dɔ de bɛ kɛ président de la république jama bɛ voter ka dɔ ta k'o kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye o jamana ɲɛmɔgɔ in o de bɛ e kɛ premier ministre ye ça veut dire a bɛ se ka i ka ye bi
heure damadamani tile damadamani a bɛ se k'i bɔ a la n'a fɔra tuguni e bɔlen kɔ o la parce que mɔgɔ dɔ de ye ta ka na e bila yen nɔ jamana ka kasabi ta ka don e ka musakaw jɔ e ka musakaw kɔrɔ ne bolo o tɛ sariya ɲɛnamaba ye. An bɛ taa ni kunnafoniyaw ye halisa Bamakɔ u ka ca jagokɛlaw la minnu bɛ sigi an ka siradaw la k'u ka jagofɛnw feere dɔw yɛrɛ bɛ sigi fo sira yɛrɛ ale camancɛ la waleya min don o kɔlɔlɔ tan tɛ barisa a bɛ se ka na ni siraba kan kasara ye o de kama fɛn min ye Bamakɔ mairie ye olu wulilen don ka u jɔ yaasa ka se ka o taabolo in o kɔntoga minɛ ni ɲangiliberew ye yaasa ka se ka caman faamu a ko kan fɛn min ye Anatu Mayiga ye ale wulila k'a jɔ an ka sɔrɔtaw lamɛn. A bɛ san kelen bɔ bi mairie ye a ɲini feerekɛlaw fɛ u ka sirada kɛrɛfɛ feere dabila o bɛ taa u yɛrɛ ani maa wɛrɛw ka lakana sira fɛ maa o maa ni e yera ka nin waleya in kɛ halisa sariya na e ɲangi sigida 6nan mairie maaw ka fɔ la. On leur a fait savoir à travers des communiqués. An ye laseli kɛ télé ni radio minnu na an ye a fɔ ko a ma daga maa si k'i sigi sirakan feere la sariya dɔ yɛrɛ bɔra o kama san 2000 min bɛ sirakan feere kɔn Bamako fan bɛɛ o de la gɛnni kɛra. O n'a ta bɛɛ feerekɛlaw bɛ k'a yira ko se wɛrɛ tɛ olu ye k'olu kɔni bɛ a ɲini mairie fɛ u ka u to u nɔ na sani yɔrɔ wɛrɛ ka sɔrɔ barisa k'u bɛ ka u ka denbaya dahirimɛ de ɲini. Mairie mɔgɔw ka hinɛ an na sigiyɔrɔ t'an bolo an ka se k'an sigi k'an dahirimɛ ɲini yatimɛdenninw b'an bolo. Mais ni mɔgɔ ye nin daminɛ depuis salon ni kuma yɛrɛ tɛ mɛ o sa mɛ a ka juguya yɛrɛ n'an b'an dahirimɛ sɔrɔ nin de la k'an dɔgɔninw ka besoins kɛ nin na ne kɔni ka fɛn o de ne bɛ n dɔgɔninw ka besoin k'a la. Maaw fana sɔrɔla minnu bɛ mairie ka hakilina in senkɔrɔma don. Mairie ye mɔgɔw gɛn ka bɔ sira kan c'est obligatoire parce que sira tɛ sigiyɔrɔ ye k'a fɔ ko mɔgɔ b'i sigi a kan. An ka plaque de bɛ yan nɔ an ka arrêt de bɛ yan kalo kalo anw b'a sara k'a daminɛ i bɛ Bagola a daminɛ Bagola ka na fo artisanat normalement arrêt stationnement ka k'a bɛɛ la ne kɔni bɛ welemada da ministre de transport la a k'a fɔ hali bi a ka wuli k'i jɔ transport la. Ɲangilibere min talen don mairie fɛ o bɛ taa amani sarali la ni musaka bɛ taa sefa wari 7600 la. Ni ne bɛ ana don farikolo ɲɛnajɛ ale kunnafoniyaw kun kan Stade Malien de Bamako ale kan ka taa a Chiflet FC Pinville la Liberiakaw fɛ yen nɔ sini sibiri fɛn min ye Coupe de la Confédération o hukumu kɔnɔna la o de kama ka kɔn ni ɲɔgɔn da in ɲɛ kunungo fɛn min ye les Blancs de Bamako ye olu ye u ka labɛn laban kɛ yanni u ka sira ta Kajatu Bagayɔgɔ ale tun b'o kɛnɛ kan. Farafinna wanaw ka kɛnɛ fitinin n'o ye Coupe de la Confédération ye sa o bɔko laban dolantaw hukumu kɔnɔ n'o ye Derrière Tour ye Stade Malien de Bamako n'ale ye Mali cɛbɔ ye ale sɛmɛna don tolon na walasa ka labɛnw sabati ka bɛn ni tolon kofɔlen ye yanni u k'u kunda Liberiakaw fɛ yen sa Stade Malien de Bamako kɔni y'a ka entraînement labanw kɛ a kɛnɛ kan stade ɲɛmaa dankanw dɔw kun bɛ yen n'o bɛ tali kɛ Ousmane Bagayogo kɛlɛ kan fo ka taga se Amadou Djadji Traoré ani Agibou Bama ni entraînement kofɔlen kɛnɛ kan coach Mamadou Kane Mourle kɔni ye baara caman kɛ o baaraw tɛmɛnen kɔ ani kunnafonidilaw karila ɲɔgɔn na a ka kɔrɔfɔ kɔnɔna a y'a yira k'u kɔni n'u sebo n'u damayira bɛɛ kɛ walasa ka taga sebaaya ɲini Liberiakaw fɛ yen. Ale ka kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔ dolantana Lasine Kuma a fana ye hakilinata di ni dolanta kofɔlen kan an'u ka laɲiniw. Ni kɔrɔfɔni b'a yira k'a fɔ ko Stade Malien de Bamako n'ale ye Mali cɛbɔ ye nin kɛnɛ kofɔlen kan a kɔni dalen no a yɛrɛ la wa a bɛna seko n'a damayira bɛɛ kɛ ka taga dolanta ɲuman kɛ Liberiakaw fɛ ka maaw hakili jigin k'a fɔ k'an ka minisiri min ɲɛsinen don farikolo ɲɛnajɛ ani sifinnakaw ka ko ɲɛnabɔli ma ale fana ye sefa wari miliyɔn 2 bɔɲɔgɔnko bɔ ka di tɔn ninnu ma walasa u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye. I n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogoya min na kunnafoni daminɛ la samata sɛgɛ musomanw olu bɛ ka u jeniyɔrɔ fin halisa FIBA U18 Women's ale hukumu kɔnɔna la demi-finale kɛnɛ kan fɛn min kɔni ye Mali samata sɛgɛw ye olu ye Camerounkaw olu dasi ni bikuru 103 ye min yɛrɛ n'a to u ka taa u Chiflet Nigeriakaw la finale kɛnɛ kan Kajatu Bagayogo.
Farafina wano ga kɛnɛ denmisɛnnin kunda n'o bɛ kɛra sanfɛ cɛlu la Afrique du Sud kaw fɛ an bɛ wagati min na ko sisan sa a bɛ sela cɛminɛ kɛnɛ ma n'an ko ma demi-finale o de kun kɔnɔ Mali ale kun kɛlen don ka Cameroun bisimila n'a ye Mali ta ka lajɛ nin bakuruba in kɔnɔ an b'a ye k'a fɔ ko Mali kɔni kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn wɛrɛ ka da kan kabini ɲɔgɔn sɔrɔ daminɛ fo ka se demi-finale in ma a ma buru maa fɛ fɔlɔ o kɛra sababu ye kun ni maa min kɔda ɲɔgɔn na sisan o kɛra Cameroun ye ni y'ale yɛrɛ sen dongo fɔlɔ ye nin tolo in kɔnɔna na tago fɔlɔ wagati la an b'a ye Mali a bɛna ka sanbalanya yira 26 ani 8 tago filanan wagati halisa Mali bɛ dɔ fara ka wuli ka jɔ ka bagabagali caman kɛ o bɛna ɲɛ u bɛna kuru 20 don u ni ɲɔgɔn cɛ sɛngɛlafiɲɛbɔ wagati 40 ani 20 tago sabanan wagati n'an ko ma 3e quart-temps Cameroun ale jɔsen kɔni tɛna bonya kosɛbɛ nin tolo in kɔnɔna na Mali a bɛna dɔ fara halisa a ka sanbalanya kan 75 30 ani 4 tiɲɛ quart-temps n'an ko ma quart-temps de la vérité halisa Mali bɛ dɔ fara wuli ka jɔ kan ka taa chiffre 3 ɲini n'o ye ka taga kuru 100 ɲini o bɛna ɲɛ u bolo siɲɛ filanan i b'a fɔ a kɛra Zambie contre la cogo min na ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ kunca n'o jaabi 103 40 ani 5 k'a daminɛ tolon daminɛ fo ka se bi ma an b'a ye k'a fɔ ko Mali ale kɔni kɛlen don k'a ka sanbalanya yira wa a bɛ ka sebagaya sɔrɔ mɔgɔ kan fɔ sebaga ɲuman i b'a fɔ nin demi-finale in jaabi b'a yira cogo min na Mali samata sɛgɛ finsiniw basket kunda u bɛna t'u ka jonjo ɲini k'a matarafa tuguni n'o ye ka segin n'a ye an ka jamana kɔnɔ n'o kɛra o bɛna kɛ sababu ye ka Mali kɛ ka jonjo tako 9 kɛ ɲɔgɔn sɔrɔ in yɛrɛ tako 15 kɛnɛ kan. Nin bɛ dan sigi bi kunnafoniyaw la aw ni ce aw ka danaya la Ala ka Mali lakana.